Seereya dɔw y'a lase Karitumu k'a fɔ ko hakilisigi bɛ kana dɔɔni min tun daminɛna ni gɛlɛyaba ye baɲumankɛ tɔnw fɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen minnu bɛ ka taa ni dɛmɛ ye. Bɛnkan tun sɔrɔlen kɔ k'a fɔ ko koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen ka joona. O min tilala ka tiɲɛ ni muguci ani mugufudunkanw ye kokura dugu kɔnɔ. Bi tarata midi waati seereya caman wɛrɛw de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko basigi kɔni nana. Ko fɔ ni u ka duguba n'o ye Grand Karitumu ye ka fara Ɲala ani Elgeniya mara fo ka taa se Darfur fanfɛ yɔrɔw ma. Yɔrɔ minnu tun lakodɔnnen don kabiri kɛlɛ daminɛna ni bingali walebaw ani mugucikanw ye. An ma mugucikan foyi mɛn an ka sigida la kabiri kunu. Nin kɛra seereya dɔ ka laseli ye AFP ka kunnafoni di gafe kan ka bɔ Karitumu worodugu yan fan fɛ. A y'a lase o sen fɛ k'a fɔ ko mugucikan laban minnu kɛra sanfɛ pankuruw fɛ kɛra sanga 5 ɲɔgɔn kɔnɔ ko waati de bɛnna kɛlɛ dabilali ma n'o bɛnna su nɛgɛ ɲɛ 21 o tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 45 ye n'o bɛnna nɛgɛ ɲɛ 19 tɛmɛlen ma ni sanga 45 ye GMT kunu tɛnɛ. Kɛlɛ dabilali n'a bɛ wele ko cessez-le-feu n'o bɔra ma dɔrɔn an bɛ bɔ a kalama. Nin kɛra Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ale ka laseli ye. A ye min kɛ kunnafoni ye k'a la tɛmɛ bɔlɔlɔ sira kan k'an b'a ɲini fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ nin kɛlɛ in ɲɛfɛ ka tɛmɛ n'an ka gɛrɛntɛ sigili ye walima ka fara taabolo wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna labɛn an bolo kɔrɔ. Fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni ma sɔsɔli kɛ hali bi ni ka dan sago. I n'a fɔ min tun kɛra sanga damadɔ kɔnɔ bɛn ani kɛlɛ dabilali taabolo o min laɲini tun kɛra n'o tun ma se ka sira sɔrɔ sigikafɔ dɔ in na.